ni tv lajɛ Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen a fɔ ɲana aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'aw la nisɔndiya k'aw la yɛlɛ k'aw to faw sigiyɔrɔ la bi an n'an ka belebeleba dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ ka yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ne an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na an b'a daminɛ jɔn na an b'a daminɛ cɛw la ou bien an b'a daminɛ musow la cɛw diɲɛ den fɔlɔ ye cɛw ye koyi muso la yɔrɔ jala muso tɛ ko ko ba tɛ jare diɲɛ den fɔlɔ ye cɛw ye donc i t'a daminɛ cɛ la patron dɔ b'an ta fɛ comme den ko de don m'a daminɛ n den na n balimakɛ ça va ça va alhamdulilayi k'aw bɛ cogo di an bɛ Ala tanu i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ok an filɛbagaw ne tɔgɔ ye Daramani Jara ye n cɛtiribɔ tɔgɔ ye Prince Le Sapmani Prince Le Sapmani balimamuso ɲangu se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ne tɔgɔ Mariam Tunkara n cɛtiribɔ tɔgɔ ye Satutu dɔw fana ko Saganani balimamuso ɲangu sa bɛ ne kɛrɛfɛ sa man jugu fa tutu la ma patron n'o ka ne kisi sisan nu bɔyɔrɔ nu tɛ ne bolo i bɛ dɔn masanze min nɔkɔrɔ de la se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ok i n'a ɲininkaw la o jalen ye ne tɔgɔ Kani Siribe ne ye dɔnkililalari ne ye a filanya ɲɔgɔlɔbɔla ye ne ye ɲɔgɔlɔnkɔ bɔlare faamuyali sɔrɔ la aw bisimila Mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi diyara an ye Marimɛ bɔra ka fɛn na sisan nɔ e cɛtiribɔ tɔgɔ ye Prince Le Sapmani wallahi i bɛ se ka fɛn na Prince Le Sapmani sɔrɔ la cogo di Ala ni miiri ni ɲininkali na Prince Le Sapmani dɔnkilidala dɔ bɛ Faransi ko Maître James Maître James ye dɔnkili dɔ da d'habitude on m'appelait Prince Prince in yɛrɛ sɔrɔla k'an to école de la parce que an delila ka cɛtiri dɔ bɔ école kɔnɔna na donc n tɔgɔ tun ye Prince de y'a la donc n ye Prince in to na directement donc Maître James ka dɔnkili dɔ bɛ yen ça peut comme jamais voilà chaque fois ne kun ye n pari parce que parili ka di n ye quoi ɲɛ bɛ na i den kamelenba belebele ɲɛ bɛ kow la o donc n bɛ to ka n pari à chaque fois ne ye n pari n m'a sɛbɛn ko ça peut comme jamais bon n ye n t'o la n ye n ka page créé donc n bɛ fɛ ka tɔgɔnin dɔ fara Prince in kan donc je me suis dit pourquoi pas un gars qui se sape tout le temps i m'a fɔ ma mɔgɔ min b'a cɛ min b'a pari kuma bɛɛ donc o de la n ye Sapman voilà ni Sapmani de Prince Lola a ka ni tɔɔrɔ sa ni mɔgɔ t'aw fɛ min pari ne o tɛ lɔ ye wa mɔgɔ y'i yɛrɛ fɔlɔ i tɛ ko ba kunna dugu a banna dɛ kelen nka i tɔgɔ ye bɔlen sa dɔn taro ne taa kɔni ko bɛ dilan dɔɔni kɛ a tɛ ɲɛ Mariam mi fana bɔra ka fɛn na sa i cɛtiribɔ tɔgɔ ye Satutu ye o tɔgɔ in bɛ sɔrɔ la cogo di bon bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn n'a fɔra ko Satutu bɛɛ bɛ sa dɔn sa tɛ baga mɔgɔ ma sa dɔ bɛ kungo kɔnɔ ko Satutu i bɛ fɛn bɛɛ k'a la mais ni magara a kulu la don min na i b'a dɔn ko bɛ sen na o kɔrɔ k'an bɛɛ k'an kɔlɔsi yan donc musokɔrɔba dɔ de b'an ka carré kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ kɛ n ma sumalen don n tɛ foyi kɛ a b'a fɔ ko madame e yɛrɛ kelen b'a ko Satutu donc an y'an t'o la en même temps ni Kante fana tun bɛ cɛtiri bɔ ɲɔgɔn fɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la u bɛ taa ko masama n t'a dɔn ni hakili b'o cɛtiri la donc k'an to fana la n fatɔma a n'a fa don dɔ la n'o fana tun bɛ so kɔnɔ donc Satutu fana nana o cogoya la parce que a don muso bɔra sugu la ka n'a sɔrɔ ni cɛ bɛ so kɔnɔ n fatɔma ko k'a tɛ don ko ba ko sa kunsigima bɛ so kɔnɔ ko Satutu bɛ so kɔnɔ donc a sɔrɔ y'o fana fɛ Satutu faamuyali sɔrɔ o la Kani an tulo b'i fana na tɔgɔ yɛrɛ tɛ ne la ne tɔgɔ Nakani o Nakani sɔrɔ la cogo di o sɔrɔlen ɲama kɛ dɔ ye o tora ka ne wele ko Nakani Satutu fana fɔla ko Nakani mais Satutu mun ye a sinamuso ou bien a ka baarakɛla n ka baarakɛla ni sinamuso bɛ ka kɛ ne ni fitinini patron fitinin tɛ ne de dɛ mun ye cɛ o don a ma foyi fɔ cogo la e bɛ tila ka ne sɔrɔ so kɔnɔ ayiwa an filɛlibagaw aw yɛrɛ bɔra ka nin sisan nɔ ani ni belebeleba ninnu de bɛ ɲɔgɔn bolo bi an bɛ tɛmɛ nin kow ye
émission tɔgɔ de ye an ka yɛlɛ wallahi sani an ka tɛmɛ an ka ɲininkali tɔw ye aw bɛ ne yɛrɛ ni n ka téléspectateurs la yɛlɛ preselenba de don k'u la yɛlɛ k'u la yɛlɛ Nogo e ka nin maquillage a tɔgɔ jumɛn ne bi min fana ka kɛ Bamakɔ ka la san fɛn ni o n bɔra fili fɛn dɔ ten san kɛlɛ san fɛn ni ma jɔn de bɛ ne san o la kan e taga ne san ko fincogo ye kelen a mɛ mana mɔgɔw tɛ kelen dɛ ka mɔgɔw ye Bamakɔ sigi la k'i bɛ n'i bila fɛ i b'u ɲininka fɔlɔ Bamakɔ ye cogo min de Bamakɔ fa b'a de ko i tɛ sabali ba i yɛrɛ ne t'a dɔn nin bɔra Amérique ka na di ne ma nin bila i yalala dɔ ɲini ko a bɔra Amérique wa Amérique n tɛ Amérique fɛn nin dɛ madamu ɔ ne mun ye i kɔni ko nin k'a bɛ Ala ka diɲɛ na n dara kɔni kɔ nin dilanna kita la côté de France i bɛ kita dɔn nin bɛ fabriquer nin an bɛ brésilien dilan patron ye nɔ t'a fɔ ko ne to k'a nɔ bɛn ta ko ne sera digidigi la i bɛna malo muso ɲɛna cogo jumɛn an bɛ digidigi kɛ an yɛrɛ an fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ne tɛ sera ka kɛ usiri te e bolo don bɛɛ sa patron i lɔ n'a fɔ bɛɛ y'a mɛn tɛ bi sa ne bɛ fɛ k'a fɔ ko ne bɛ k'i kɛ lusi ye ye k'a kɛ usiri n tɛ sɔn na usiya ma sa mais lusi in kɛra siɲɛ 2 dɔrɔn i bɛ se ka tɔgɔ cɛn cogo e n'a min fɔ ne e ko o sira ma tagama bari nka tiɲɛna a siɲɛ 2 jara dɛ n y'a faamu i bolo kan ne tɛ ne dɔn patron daw e b'a dɔn ne ye muso min i bɛ n dɔn mara masanzew k'i bolo jalen k'i tɛ sera digidigi la k'i tɛ kuma da ne tɛ n b'i faga sa kuma da Maliki bɛ ne n'a fɔ nin nka i kana n sigi nin da fɛ sari n'a ni kan kin a tɛ bɛn n'a ma ayi Maliki kɔni bɛ fagali kɛ kuma min bɛ dani ni ala an bɛ taa nin video yira Maliki la ka hakili lajigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi la n'o ye malikunnafoli.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw layɛlɛ k'aw lanisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye Prince ne ba i yɛrɛ bɛ coronavirus ko kalama coronavirus ye bana ye min kɛlen don ka diɲɛ fantan naani bɛɛ don ɲɔgɔn na bi dɔw dara la dɔw yɛrɛ ma da la minnu ma da la conseil jumɛn de b'e bolo ka fɔ de bon est-ce que mɔgɔ bɛ diɲɛ in kɔnɔ bi min ma da coronavirus ko in na bon e ma deli ka da ko yɛrɛ la ne bɛ min fɔ an lajɛ cɛ ni an lajɛba cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba bɛɛ lajɛlen cette maladie là elle existe bien et belle coronavirus in bɛ tiɲɛ de don bɛɛ lajɛlen ka da la fɛn min bɛ n'a bɛ ka maaw fa depuis a bana in nana fo bi a ye su min bɔ ala dɔrɔn de b'a su da dɔn maa si den kelen tɛ se k'a fɔ k'a ye nin su hakɛ de bɔ Mali yɛrɛ la an bɛ waati min na i ko bi il y a eu 5 morts à peu près donc peut-être a ka ca n'o ye c'est vrai mɔgɔw furakɛla mais se ka min fɔ mɔgɔw ye consigne sanitaire min fɔra ko bɛɛ ka adopter bɛɛ lajɛlen ka adopter n'o ye k'i tigɛ ko ji jɛlen ni safinɛ na ka 1 mètre don aw ni ɲɔgɔn cɛ déjà aw yɛrɛ ye 1 mètre violé donc ka rassemblement ba dabila yɔrɔw la jama kana tɛmɛ mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna kan ani ka to ka gel k'i tigɛ la bana in tiɲɛ don dɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la Mariam i fana b'i ka conseil di an filɛlibagaw ma bamananw b'a fɔ sinon micro filɛ nin ye ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ donc bɛɛ kɔni dalen b'a la diɲɛ bɛɛ bɛ ka wuli k'a jɔ fɛn kelen min na bi den mana fɛn yɛrɛ ne ba donc an ka da la hali ka da kɔfɛ a ye mɔgɔ dama faga an yɛrɛ fɛ Mali la bɛɛ b'a dɔn k'a ye mɔgɔ damadɔni fɛnɛ faga donc minnu dalen t'a la hali bi u ka da la fɛn minnu fɔra an k'an yɛrɛ tanga a bɛɛ ma donc o de tun ye ne ka kuma ye Amina sɔrɔ la Kani ok madame o diyara n ye kan an bɛ dɔɔnin kɛ tolo n'a ka ban ka dɔɔnin kɛ sɛbɛ la fɛn min ye corona ni virus vraiment an b'a ɲini population bɛɛ lajɛlen fɛ parce que ni ne n'aw banara an b'a fɔ an bɛ taa États-Unis an bɛ taa Paris an bɛ taa Chine an bɛ taa an yɛrɛ soigner aw yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la olu dɛsɛlen don bana mun na donc anw fana fanga tɛ se donc mun b'an tanga o ma an k'an gɛlɛya an k'o matarafa c'est très très important mais ne kɔnɔ e kun y'a fɔ ko fura sɔrɔla bana in na ne yiri n ko ngɔlɔbɛ ni ko ka 1 mètre don an cɛ sa e ma bɔ dɔɔnin ko ngɔlɔbɛ ni jumɛn kita kangari ba kɛ a ko fɛn kunaman go ma ye ne yiri tɛrɛ n ko n'i ka ngɔlɔbɛ ta ni kita kangari ba ni jala jala kunaman ko ye sera ka dɔ ka jaja
o tɛ coronavirus ri coronavirus ina de wo cogo min wote 20 ina ka man di dɛ ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye Prince ne ba ka taa i ka carrière daminɛ la ka n'a bila bi la i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ papa ne ko min ka gɛlɛya bɛ bɔ la minnu bɛ k'an n'a ye téléphone ni ordinateur kɔnɔna na u bɛ sɔn k'u ka téléphone ni ordinateur fili bon i b'a dɔn diɲɛ fɛn fosi i tɛ don diɲɛ fɛn fosi la ko gɛlɛya t'a la gɛlɛya bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na bon ne bɛ se ka gɛlɛya min fɔ pour l'instant jusqu'à présent min bɛ yen o ye dɛmɛbagako de ye o tɛ presse yɛrɛ ye Satutu b'o la Kani b'o la on a juste besoin des personnes bonne volonté pour nous appuyer pour nous aider voilà sinon ni ko me depuis comédie daminɛ na fo sisan ko me da do a gɛlɛyaw la ne ba e yɛrɛ bɛ sɔn ka mushar dɔ di ma i k'i ɲɛji cɛ ni yɔrɔ ni fɛnw na tellement ye gɛlɛyaw y'a la ayi yɛlɛ dɔrɔn de bɛ an ka kasi bɛ bɔ a la ayiwa an tɛ yɛlɛ dɔɔni bon n'o de ka di ye problème foyi t'a la an ka yɛlɛ Kanike ye fila de ay mais comme e Siribe de n bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i ye fila de ye ou bien parce que ne ye fila de e m'a mɛn ko Siribe siriko la n'i ka siri fɛn na o kɛla fɛnba de n'i ka siri fɛnba la dɔ fara l'o kan n'i ka felen ka bɔ a la n kɔrɔ a kuru dɔgɔya mais munna fila ye nafigiya ka di fila ye fila ye nafigi ye sa an kɔnɔ gbɛlen de tellement fila ye nafigi ye i b'a dɔn fulakɛ dɔ de filɛ nin ye a tun bɛna ba de tigɛ donc a nana bada la kulunbolola a ko ma k'a bɛ fɛ ka ba tigɛ ka taga ba ɲɛfɛ fulakɛ donna k'i sigi kulunbolola bɛ ka kulun boli u bɛna se ɲɛfɛ dɔɔni dɔrɔn waraba de sinna k'i pan k'i sigi kulun kɔnɔna na bon waraba y'i pan k'i sigi kulun kɔnɔna na fulakɛ ma kuma jara wallahi dɔ wɛrɛ fulakɛ ma kuma kulunbolola yɛrɛ ma kuma u ye ba tigɛ fo ka taa se fo ba kun na u sera ba kun na fulakɛ y'a ka parce que n'i ye fula ye dɔrɔn ne b'a fini nasiri dɔrɔn de bɛ fula bolo ayi n'i ye valise ye fula o fula bolo o ye fula kalannenw ye sinon n'o m'an bolo a fini nasiri yɛrɛ t'olu bolo bon a y'aw hakili to a y'aw kɔlɔsi dɛ parce que fini nasiri tɛ minnu bolo donc n t'a fɔ sa nka u sera ba kun na dɔrɔn fulakɛ jiginna k'a ka fini nasiri ta k'a b'i tilen ka taa cɛ ko a ma ko mais ko fulakɛ ne min k'e bɛ se ka taa cogo jumɛn k'e ma ba tigɛ wari di a ko bozokɛ an tɛ ɲɔgɔn bonya cɛ fɔlɔ min jiginna nin ka taa est ce que e wari minɛ la e ma wari minɛ o la cogo jumɛn e bɛ se ka ko ne ka wari sara e nana cɛ nafigiya yɛrɛ tɛ fulakɛ kan k'o fɔ bozokɛ ma mais mun na fɔlɔ jiginna bozokɛ ma wari minɛ o la fɛrɛfɛrɛlen si ni jara donna yan sisan caméraman minnu bɛ k'an filmer e min sigilen don i n'i ka patron ne ba wala bila an bɔ da wɛrɛ fɛ mun tɛ da in ye est ce que e bɛ jara dɔn o tɛ ne de fila tɛ fila maloya la dɛ nka ne tɛ siran na fiyewu fila tɛ siran Kani fila tɛ siran n tɛ siran na o de la ne ye ta o mais e kɔni bɛ siran ne ye parce que ne kumara sa madamu ne gasile sigi la n tɛ a ne miirila na karo wa fila ma o wa fila bɛ madamu nana wari sonya gbalen na dɛ ko wa fila wa e ma fɔ ne ɲɛna ko Kani bɛ taa ko Kani ko k'a bɛ baara kɛ 400 yan tu donnes chaque jour 20 000 francs tu donnes 10 000 francs à la fille là mais comment ça madamu nka i n'an faga e ma fɔ ne ko 20 000 o tɛ wa fila de ya kutubu ala ye n'a f'i ye patron donc i ye na sira duma n'a kɛsuni bila na armoire la a wɔrɔ falen n'a ka non a ka ɲi n bɛ compte dɔ dayɛlɛ i ye banque la n bɛ to ka kɛ wari verser directement benke la ne tɛ benki lɔ ne ko ne bila benki la ne kana wari sɔrɔ ɲaji ma ne kara ne tɛ foyi o y'a fɔla ko k'a signature ne tɛ sira signature la kɔni ka bɔ wɔrɔ dɔn ne ba an b'i bolo Prince ne ba i ka fan dɔ ye ɲininkali kɛ ko est-ce que ko Prince furulen don fanu de ko ten dɛ Prince i da bɔ a la i da bɔni na ne ba de question poser ne kunna bon an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan muso tɛ n bolo fɔlɔ den tɛ n bolo fɔlɔ nka sunkuru kɔni bɛ n bolo o sunkuru ye jɔn ye jɔn ayisa o sinankunya kulonkɛ de sa o dagaji la de Mhm. tiɲɛna
ko man wona ali ni mulu kan yi furu wallahi nu tare ira cɛ somɔgɔw la fɔ cɛtiri bɔla wɛrɛ furu cɛtiri bɔla sunguruba ni tɛ don an fɛ yan o ma faamu ne sa i bɛ ko dɔ kɛ cɛtiri kɔnɔ wallahi jogo tɛ ka mɔgɔw bilasira nka e jogo i t'a dɔn yɛrɛ i b'a dɔn n y'a sari la wa han i b'a dɔn dɔnkilidala filɛ cɛtiri bɔla filɛ wajulikɛla filɛ olu le mɔgɔ kelenw ye bon n'a ko k'an bɛna fɛn dɔw ɲagami dɔrɔn wajulikɛla ye selila dɛ cɛtiri bɔla tɛ seli a tɛ selila donc anw ye kafiri ye sa kɛ ne m'a o fɔ ayi ka ne t'e to yen donc o gɛlɛyaba de bɛ cɛtiri bɔla musomaninw kan hali ni mun bɔra nɔfɛ bi sini dɔrɔn ko bɛ dabila k'an ye sunguruba an tɛ furu fɛ muso jɔn bɛ se ka na diɲɛnatigɛ la k'i tɛ furu fɛ furu ka di bɛɛ ayi dɛ ne ko kan yo e animatrice ye wa ou bien e jumɛn ne de nala comme animatrice ba animatrice animatrice donc e dongun de bɛ an cɛtiri bɔla musow kan ne t'a sugu jɔni la même question mɔgɔlu ne hala kutubu ala ye ça tutu i ma bɔra Maramu n'a fɔ ɲami ma comme elle a bel et bien dit surtout ne yɛrɛ ta tɛ a kelen ye ne tun bɛ fɛ i ka continuer français la comme i tun ye mot fila fɔ français la quoi o tun bɛ sɔn ka diya ne ye sa surtout ouais. Attends, je vais placer ça. N'a fɔ ɲa jɛni ma surtout Maramu n'a fɔ ɲa ma o fɔ français la kɛ comme je dis le Maram mais ni mɔgɔ b'a sɛbɛ la a b'a to sɛbɛ ka kɛ quoi sɛbɛ bɛ kulonkɛ bɛ ou bien madame l'animatrice donc comme c'est à dire le Maram notre travail elle est différent mais ça se ressemble moi n t'a fɔ bamanankan na e b'o faamu kosɛbɛ sinon ni kun sera ka français in fɔ ka ban an bɛ bɔ yan an kun bɛ 20,000 d'i ma donc Maramu y'a fɔ cogo min na surtout dɔnkilidala catiribɔla c'est comme a fɛn fila bɔlen don ɲɔgɔn fɛ mais fɛn kelen tɛ mais ne bɛ ala fo bi n b'a barikada ne yɛrɛ ka baara fɔlɔfɔlɔ o ye musique de mais n ye catiri kanu parce que a ka di n ye ne yɛrɛ de nature mɔgɔ la ne mana kɛ yɔrɔ min a ka di ne bɛɛ ka to ka yɛlɛ de o ye bɛɛ naturel ye mais tɔgɔ duman t'anw na dɛ dɔw ko an ka ɲi dɔw ko an ma ɲi mais mɔgɔ kelen mun b'a faamuya o ye prince n'a ka partenaire ye o ye ne yɛrɛ ni n ka partenaire ye parce que ni mɔgɔ fila bɛ jɛ la fo ka taa se kanuɲɔgɔnya ni daɲɔgɔnya ma aw de bɛ ɲɔgɔn jogo dɔn aw de bɛ ɲɔgɔn dogoyɔrɔ dɔn donc a gɛlɛyara cogo cogo hali n'a fɔra ko Mara ma ɲi ale ni cɛ min bɛ kanu na o de b'a dɔn ko ni muso bɛ sɔn ne ma walima a tɛ sɔn ne ma voilà. Ne ba i ma nin question in adressé ne la mais ne tun bɛ fɛ ka intervenir si ça ne te dérange pas i b'a dɔn artisiya kɔnɔna na nin gɛlɛya belebeleba de bɛ yen bon cɛw ta a bɛ se ka faamu dɔɔnin parce que hali cɛw n'i bɔra muso nɔfɛ sisan k'i b'a furu mɔgɔw b'a fɔ i cɛtiribɔla surtout u bɛ cɛtiribɔlaw wele tɔgɔnin dɔw yɛrɛ la un nom qui me gêne beaucoup o ye jumɛn ye ko yogoro e ma se ka furu mɔgɔ wɛrɛ ma fɔ yogoro non tɛ cɛtiribɔla fɛ ou bien yɛlɛkonikɛla mais yɛlɛkonikɛla bon cɛw ta bɛ se ka faamu dɔɔnin parce que o bɛ se ka remédier dɔɔnin mais musow ta c'est vraiment difficile parce que i b'a sɔrɔ musow bɛ yen muso caman bɛ artisiya milieu kɔnɔna na u ka furuko gɛlɛyalen don ka sababu kɛ u bɛ baara min na o dun ye baara in kanu u tɛ se ka baara in bila bon cɛ o cɛ bɛ yen na u b'a fɔ de wa bon hali Mariam filɛ kɔsa in na dɔ bɔra a nɔfɛ o tun bɛ fɛ k'a ɲini furu la mais o tigi nana dɔrɔn o ye se k'i imposer ko f'a ka bɔ cɛtiribɔ in de la Mariam dun bɛ cɛtiribɔ la bi bientôt 15 ans o bɛ se k'o bila cogo jumɛn k'a bɛ taa furu la il se k'a fɔ de bon nin man di n ye si la femme elle t'aime elle va t'obéir obligatoirement o diyagoya de cɛw t'a dɔn hali ni muso bɛ fɛ k'i tara a b'a kɛ fiche dilan i yɛrɛ ɲɛ walen ɲɛna e bɛ fɛ ka mun fɔ sa a bɛ c'est ça ni muso ko n bɛ nin na an bɛ nin de la muso bɛɛ b'o dɔn ni muso ko n bɛ nin kɛ a ɲuman fara juguman kan muso b'a kɛ quoi donc cɛ a bila i kunna dɔrɔn muso bɛ n fɛ
et puis min ka jugu an musow ma tel que moi a yira ne la dɔrɔn k'i ye ne ni conscience to ɲɔgɔn na hali ne bɛ mɔgɔ faga n b'o n'a su to ayi kelen tɛ o muso bɛɛ hali ne yɛrɛ ba bɛ ten dɔw yɛrɛ fana ka kuma ko cɛtiribɔ ko malankoloya don mais malankolo fana tɛ se ka kɛ dɛ a diyara n ye dɛ e ma o fɔ cɛkɔrɔba ye nin fana ta den tagani jeni ni sisan cɛ prince tɛ denmisɛnnin ye dɛ e tɛ bila ɲɔri bari denmisɛnnin golo bɛ na o de la i fine kirikiti ne bɛ conseil mun di an dɔgɔninw ni an den minnu bɛna don an filɛ baara min na nin n'o ye cɛtiribɔ ye u ka bila u la u kunna k'a fɔ madame bɔra k'a fɔ i kɛra baara o baara la mɔgɔ de bɛ se k'i yɛrɛ ka baara kɛ mɔgɔlankoloya ye sinon baara lankolon tɛ yen quoi. Et puis je lance un appel à tous les comédiens et comédiennes du Mali. N'an bɛ comédie kɛ an ka kɛ dans le plus grand respect an ka kɛ bonya kɔnɔna na mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ la yɛlɛ ka sɔrɔ i ma nɛni k'a la ka sɔrɔ i ma jogojuguya kow k'a la ka sɔrɔ i ma jogojuguya kumaw ni fɛnw fɔ a la donc bɛɛ bɛ se ka comédie kɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ comédien ye mais n'i ma ɲɛ i b'a kɛ i k'a kɛ bonya ni danbe kɔnɔna na i n'a fɔ Mali taabolo bɛ cogo min na donc bɛɛ k'i hakili t'o la patron mi ka kuma tigɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ comédien ye dɛ mɔgɔ dɔ ye ni jeli tɛ borila nala cɛ i b'i si de kɛ i b'a bila i bɛ taa baara wɛrɛ kɛ o ye tiɲɛ ye non n bɛ k'a fɔ bɛɛ bɛ se ka k'a ye kun jumɛn na n'i ye fɛn min kanu k'a ɲɛɲini i bɛ se ka k'a ye i m'a faamu wa n'i ye fɛn min kanu k'a ɲɛɲini i bɛ se ka k'o ye o de la n ko bɛɛ bɛ se ka k'a ye komi dɔw ye donna yɔrɔ n kɔrɔ ko téléphone in bolo i lɔn fana n yɛrɛ filmé ka passé dayɛlɛ n yɛrɛ ye ayi yafa n ma ha donc kɔrɔmatigɛli don quoi i b'u sɔrɔ kɛnɛma ayi yafa n ma dɛ couvre-feu ye sisan kana taa n'u taara kama n t'u karate bi dɛ bi ni patron daw karate n tɛ da don a la Mariam sisan nɔ i fana b'i ka conseil di prince y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan mɔgɔninfin n'i bɛ ko o ko la a kanu ka don i yɛrɛ la fɔlɔ n'a kanu donn'i la wallahi mɔgɔw fana b'i kanu a nɔfɛ bon dɔw b'a kɛ malankoloya ni fɛn cɛtiribɔ la cɛtiribɔ to ye o cɛtiribɔ dabɔla conseil de kama a bɛ se ka kɛ jogo dɔ b'e la sisan mɔgɔ bɛ siran k'a f'e ye o mais ne b'a kɛ cɛtiri i yɛrɛ sigilen i b'a dɔn cɔ ko ne kan bi ma i bɛ maloya ka dabila mais molibala n'a fɛn ninnu ca a ma nɔgɔn quoi bon ne donna mun gasi la o bɛ yafa n ma kuma ma nɔgɔn dɛ i donna ne gasi la dɛ Kani an tulo b'i la a yafa n ma n na min fɔ fɔlɔ n da filile ha sinon u bɛ n kunbɛn conseil min bɛ ne bolo catiri fara musique kan ni n ko i la conseil min bɛ ne bolo catiri fara musique kan an bɛ fɛn mun kɛ an k'a ɲini k'a dɔn nin de y'an ka baara ye en plus i donna ka fɛn fɛn sɔrɔ a la hali n'a tigi si bɛ san kelen de la i k'a bonya o y'i kɔrɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i kɔrɔ bonya dɔ fana bɛ se k'i bonya don dɔ tu me respectes wallahi donc o conseil de bɛ ne bolo en plus ko ni mɔgɔ kelen ni fila ye tigɛrɛ fɔ an kɔ an kana bila an kunna k'an ye star ye an ma kɛ tonton Salifu ye fɔlɔ an ma kɛ tonton Gimba ye fɔlɔ ani jɔn tuguni tanti Umu ninnu olu ye dɔnkilidalaw ye an ma kɛ catiribɔla tɔw tɔgɔ ne t'olu dɔn tonton Gimba ouais je dis tonton Gimba ouais bien sûr Madou Wolo tonton Madou Wolo Hélène Diarra et tanti Hélène Diarra Princess Le Sapman Fima ani tanti Jema ani Bala Moussa etc. Voilà, voilà. Donc, au conseil de qu'on bolo parce que ni tigara ni kelen ni fila bɛ fɔ mun dɔrɔn hali o tɛ mɔgɔ fo bilen o b'a fɔ ko ye star ye ka sɔrɔ an si tɛ star ye an bɛɛ bɛ dɔɔni dɔɔni de ɲini ka se ka kɛ fɛn dɔ ye sini parce que Mali bɛ compter anw de kan bi ne yɛrɛ t'a la moi je fais pas partie minnu bɛ ka wuli parce que an b'olu de kɔfɛ hali n'u su bɛ san 10 na 10 ans 5 ans an y'u sɔrɔ a la donc Mali bɛ compter olu de kan an fana bɛ tugu olu de kɔ k'a ye olu bɛ ka fɛn mun kɛ an fana bɛ dɔ kɛ ka fara olu ta kan donc a bɛ kɛ fɛn dɔ ye pour le Mali. Fanu ye ci dɔ donda ko n k'a fɔ Mali artistes bɛɛ lajɛlen Mali artistes Fanu ko n k'a fɔ aw ye k'a ka kɛ Ala ni kira kama a k'aw ka Fanu jaabi
ko fanu be message chawma wala sa kana koroma tigɛ dɛ ay no ekele te kani ki kana koroma tigɛ ay ekele chaw no ajugo be malik ay na ne nga téléphone ye ba WhatsApp bo sisa sa ni kungolo kele me se ka partager ay ça c'est tout le monde non? C'est pas tout le monde. Non, j'adresse ce message à tout le monde. Écoute-moi attentivement. Bere kodo artiste attentivement ni keo ne de do ibe fa kan koroma tigɛ de j'écoute akana ko sebena ko ke kulo nga ko esa ne ka baragala ite sa enu nyona chama baje no munu ba ke mo la ne ba kuma bi bolo ande yele kali ka yele yon ame yele o ko tu sube yoro mina san ni je me mérite pas ka yele kani edumeni ikadu amba filifia fe kuyate ka kuma do kani wati mina antara iga jelibata ame mobile kono kana akoko ika feni do bi ka kadi mogo ye tinto ko ni mogo ya medro be fen ke mais ne ye fen ora jate mina ela à chaque fois ne dumini min bla ne eni mariam e bi denga du madame suro ere dron ne couvre-feu heure damena do 22h ne dumini bla sokonna na nge ka kani wole kana I tara bedun kata ko dron di kanima e non ta fone ke non ta ali kelen do dumini no ko se me watandi ma warla e ne kara be fa kan bla ngona di I wa dan te ka kele abe abaka fen fi ma de ko ki nyogo wulo ko jugita lunu kono ko lu be je dumini kemi kutulu kele nana be do patron daw e ma fone na samru kono ko kan yere da forum minna ko wulu kan be ba do kan je kan ay de ne kan te ma ko ngo kan sirbe don ngo da kare ko wulu de ni kalo saba ni kan te ko kan sirbe don no sa mbe don madamu mbi da wulu dari ay na ko skulu la ne kan de Comment c'est nous là ça? À nous là patron da ou nous là. Ça c'est ma beauté oh. Tremble là kambo. C'est à cause de ça les filles sont là voilà. Kani era nene tora ki amuni ibto ka fem fo madame mani tora ka fa la condamner. Patron. Ne ka madame la feni fo bari e na so do zre mo fo ne e ka ne black madame mani ni e fo ko emna fo ne de ma kan kadnesa e ba do ga bisa u yero kwa ba yeto ka patron jurok bisim ko ila dumuni do no bebe ko amuke patron da okay nguna ka dumuni ke mo ko ya jurok bisi abana kan ko jume e agli bolo ngono cheru abi juro gbese ke madamu muna gara to la mun gara ah voilà ne ba ne ku ya an seconde anda mai rai émission baname antina bye bye dine ka téléspectateur matene kan yi wala jebi kan dum mbay filifien Allah ka zoli kani afora ki o dongli ki ka dongli dida ki kanfli la kene fasa akene fasa ala kama ne fasa ko mali kuna foni voilà mali kuna foni.com ne crâne te frère lensi bon si ça OK artiste à voir la comédie blasan ni ada jamunya mali kuna foni awni kuna foni duma chama bambolo mali ni ngara jamunya mali kuna foni oluka cameraman jamunya ningero jamuye ali matrice jamunya ningero jamuye kusigilala tu jamunya jongana mali kuna foni nugo mangade kobi mala kote alala kode bi mala fente alala sabali dugu mada habari kane so telefoni mariki la kungandia ngane ya dini kenza mune mafara kabonyo na ikafone matu mali kuna foni abarakelo cameraman mun bi ko fa ko fara technicien ka alimatrice lutewa mbidwa ukawe
aw ye baara in ta ni hakili ɲuman min ye n'Ala ma min fara ka a kɔnɔ bɔ a la aw bolo dɛ Ala kana aw jugu ntanya dɛ Ala kana jugu dun fɛnɛ cɛ la Mali kunnafoni Mali kunnafoni Mali kunnafoni Mali kunnafoni kunnafoni Mali an filɛbagaw aw yɛrɛ bɔra ka nin kow ye sisan nɔ Prince le Sapman ale san tutu ani Kani olu de kun b'an bolo bi ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na ni Ala sɔnna ma aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la nin kɛnɛ kelen in kan bye bye.